mana k'i bɛ taa sɔrɔ sababu dɔ b'a la. An b'a ko jeni mun ye ko n'i ye table ta kan ko n'a ma mɛnɛ a bɛ sisi. O tiɲɛ ye ko kalaman fila o ye Ablaye. N'i ye ko kalaman fila kɛ ɲɔgɔn wala ko gɔni fila. Ablaye olu kɛ man di ka ɲɛsuma sɔrɔ. I y'a faamu. I y'a mɛn. Fandan fila tɛ se ɲɔgɔn mago ɲɛ Ablaye. Ayi o. I y'a faamu. Banabaatɔ fila tɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ayi. Kɛnɛya sira kan. Kɔnɔma fila fana tɛ ɲɔgɔn bambu. A bɛ ten maa fila dekun baatɔ fila. Ablaye n'i ko k'olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kuma ka ca. A kuma ka ca. O de kama fɔ ko n'i ye ta kɛ ta kan. A bɛ n'a ma mɛnɛ a bɛ sisi. N'a bɛ mɛnɛ a bɛ sisi. Kuma in y'o de ye. Sabula foyi tɛ bɔ tɔɔrɔ la Ablaye. Siga t'o la. Bisimila bi an bɛ dɔn jumɛn na. Bi ye juma ye. Siga t'o la. Kalo tile 11 don novembre kalo san 2022. Naamu. Don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana don jamana in kɔnɔ n'o ye laadala ɲɛmɔgɔw ka don ye. U ko ten. An bɛ tasibila fana kɛ ka ɲɛsin u ma. Naamu. U bɛ jɔyɔrɔba la an ka sigidaw kɔnɔ ani an ka dugu la Ablaye. Ko dugu mun laada t'a la o dugu sigi man di. O ye tiɲɛ o de kama sisan ko la u bɛ jɔyɔrɔba la. O de kama ne y'i jaabi o. Ko dugu mun laada t'a la k'o dugu sigi man di. Sigi yɛrɛ kɛ sigi tɛ se kɛ yen. Sabula o ye yɛrɛsagokɛ de ye. Laada in tɛ dɔwɛrɛ ye o taabolo dɔw de don Ablaye. Siga t'o la. An t'a fɛ taabolo minnu ka falen. I y'a faamu. Ni kabi an bɛnbakɛw ka waati la. I bɛ taa sɔrɔ u bɛnna kan ka taabolo jɔnjɔn dɔw sigi. N'o taabolo jɔnjɔn ninnu n'i nana sa k'i bɛ b'o kan a kuma ka ca. A kuma ka ca. I b'a ye k'a fɔ ko olu bɔra minnu na bɛɛ ye taabolo ninnu tɔbɔtɔ fo ka na se anw ma. Anw fana b'a tɔbɔtɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye laada kɔ. Siga t'o la. Parce que an delilen don mun na o y'an taabolo de ye. E y'o fɔ n bɛ aw ka dugu la Kolokani dɔ ye baro kɛ ne mais ko o dugu tɔgɔ bɔra ne na k'olu taara o dugu la k'o dugu la mɔgɔw tɛ seli seli tɛ kɛ o dugu la ko Musa ka waati la dɔw de ko sisan u ka taa fɔ dugutigi ye u ka sabali u ka misiri jɔ silamɛw ka seli ko dugutigi kasira. O ye ko dugutigi mun ne bɛ kasi ko b'a fɛ ka kɛ dangaden ye. Ko mun bɛ kɛ a fa n'a fa tulo ma a bɛna kɛ ale tile o t'ale kɛra dangaden ye. Wala. Laada mun falela ale t'a fɛ fiyewu yɛlɛma ka don la k'ale to. Ko ale bɛ fɛ ka sa misiri ka jɔ ale ɲɛna yan. N'a misiri jɔra ale ɲɛna a bɛ kɛ dangaden ye. Mɔgɔw ko yafara ma an ta bɔra mu. A tɛ fɛ yɛlɛma ka don a la de. Voilà. A tɛ fɛ laada ninnu ka falen. Ayiwa bisimila. Le soir de Bamako ale ko di. A jira k'a fɔ ko Mamadu Sɛnsin Kulubali ye laseli dɔ kɛ soir de Bamako kɔnɔ. Kɔnɔna na a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma a dɔn k'a fɔ ko ni sɔrɔ busumaw ka sɔrɔ ɲɔngirila jamana yɛrɛ bɛ ɲɔngiri. Siga t'o la. Ko n'u m'o dɔn k'u k'o dɔn Ablaye. Ayiwa. Ko dɔnni nafa ka bon kosɛbɛ. Naamu. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔna lakanako ani makoɲɛfɛnw sɔrɔli ka gɛlɛn sisan kosɛbɛ. Lakanako fana gɛlɛyalen don kulu min bɛ wele ko cadre des partis et regroupements politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel. Olu ye a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ bɛ sen na ko jamana ɲɛmɔgɔw t'a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ko o tɛ bɛn. O kɔfɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ APCAM la ko gɛlɛya bɛ yen sabula ko baarakɛlaw b'a fɛ ka funu baara la dɔgɔkun nata in Ablaye. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ diinɛko sira kan ko Imam Mahi Watara ko ale ye lagosili kuma dɔw ta ka ɲɛsin kerecɛn diinɛ ma. Kerecɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ko a ma bɛn o ma nka ko sɔrɔnadonniw kɛra. Ko kun taara kerecɛn diinɛ mɔgɔw kun taara ni a ko ye bɔgɔ jɛnnen kan sariya ɲɛkɔrɔ nka ko sɔrɔnadow senfɛ ko u y'u ka jalakili sɛbɛn bɔ a ma ko bɛn kɛra a ko la Ablaye Andani. Bɛɛ ka bɛɛ diinɛ bonya o de jamana basigi. Hakili la o ye kuma de ye. Ayi bɛɛ dalen don diinɛw tɛ kelen mais ale ye kelen ye donc bɛɛ ka diinɛ bonya. O tiɲɛ. N'i t'a fɛ maa ka tɛmɛ i t'a la kana maga maa t'a la. N'akili o ye kuma de ye. Voilà. I tɛ fɛ min ka k'i la. Kana kɛ maa wɛrɛ la. Kana kɛ maa wɛrɛ la. Voilà. Hakili la o de ye ne ta ye. O ye kuma de ye. An ka ɲɔgɔn bonya. Bɛɛ ka bato siraw kan. A banna. Hakili la jamana laïcité. Jamana bɛ taa o de la. Basigi bɛ na o de la. Awɔ. Nka ni an ko k'an bɛ ɲɔgɔn lagosi. Ablaye kuma ka ca. Hakili la o faamuna. O kumaw kɛra. Ɲɔgɔn faamu nana jalakili sɛbɛn fana bɔra sariya la. Ko ka a kuma fɔ.
o kɔfɛ ko Côte jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ɲini ka u ka dɛsɛ dɔn u ka kɛlɛcɛ 46 ka lahala la k'u ka kuma lasela jira k'a fɔ ko a ko mɛnna senna wa ko a ka gɛlɛn sans condition sans délai a ka gɛlɛn sisan Asimi yɛrɛ ka lajɛ ka t'o ma ayiwa Asimi yɛrɛ ka lajɛ ka d'u ma sisan an bɛ to ka kuma dɔ fana fɔ Ablaye mɔgɔ fana mana jo sama kojugu a bɛ k'i jalaki ye ni mi jije jalaki o de kan ko sisan ale yɛrɛ ka d'u ma ko ye jɔnkala fo voilà ka ko in jateminɛ ten sa ayiwa yani ko wɛrɛ ka bɔ a la o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya kelen ninnu siratigɛ kan Bamakɔ yan nɔ ko binganikɛla 3 ko sugu b'a la Bamakɔ k'u kɔni y'u minɛ k'u ba de bugɔ k'u bila saya ni balo cɛ Ablaye Allahu akbar siɲɛ wɛrɛ o tɛ taa bingani kɛ tile fɛ les républicains ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka mankansuma k'a sɔrɔ lakanabaliya b'a la ka juguya k'a sɔrɔ mɔgɔw ta la ka se k'u makoɲɛfɛnw sɔrɔ nɔgɔya la ko a tɛ bɛn fiyewu o de kama o y'a ɲini k'a fɔ k'u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye min bɛ se kɛ u k'o kɛ joona Ablaye Andani o kɔfɛ MINUSMA mɔgɔw ye dantigɛli sɛbɛn dɔ bɔ Mali jamana lahala kan i b'a ye k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛw sɔsɔla ka kɛɲɛ n'u ka ɲɛfɔli ninnu ye 300 ani siɲɛ 375 wa ko sigidala mɔgɔ 243 fana fatura nka fɔ ni kɛnɛ karabara ka daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka se septembre kalo tɛmɛnen tile 30 ma Ablaye Andani mɔgɔ minnu bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ Ablaye k'u b'a fɛ ka yɛlɛma dɔw don ka baaraw kɛ cogo la ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ minnu b'a to u bɛ se ka nafa fana sɔrɔ u ka baara ninnu na cogo min na ko wulikajɔw bɛ sen na Ablaye tubarikala l'essor ka politiki fanga dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana marali la n'o ye administration ye ko fɛɛrɛw bɛ sen na u ye gafe dɔ ni taabolo kɛrɛnkɛrɛn dɔ sigi sen kan o ko hakilijagabɔw b'a la ka kɛ gafe in kɔnɔ kumaw kan baaradege kalandenw ka kalan daminɛ hukumu kɔnɔ o ko ɲɛfɔliw bɛna kɛ walasa ka se ka sinsin ka se ka kɛ cogo min na baaradege kan an bɛ min wele fɔcogo la ko métier mɔgɔw b'a faamu ten ka se ka bolola baara kɛ ko sinsin bɛna k'o kan mɔgɔw ka se ka ɲɛsin o ma ka caya min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Coupe de la Confédération n'o ye farafinna ntolanci tɔnw ka ɲɔgɔn kunbɛnba kɛnɛ dɔ ye ko Real de Bamako kɔni ye a jɔyɔrɔ la Ablaye Andani l'indépendant ale ye mun fɔ ko Haut Conseil islamique du Mali y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔyaso min bɛ wele ko CNT ko olu ɲinɛna olu kɔ wa ko sariya sunba fana gafe dilan na ko ɲɛnɛkɛra u kɔ ko ɲɛmɔgɔw k'u kɔlɔsi Ablaye Andani kangarida don o kɔfɛ ko Imam Mayi Watara kelen kɔ ka lagosili kuma dɔw fɔ kerecɛn dinɛ ma ko a tilara ka kunnaja sɔrɔ a ko la sɔrɔnadon dɔw sababu la ani a yɛrɛ fana yafa dili min fana kɛ ko sɔn kɛra o ma Emmanuel Macron ale y'a sɛbɛntiya opération Barkhane yɛlɛmani siratigɛ la ko kɛlɛ ma tiɲɛ u bolo ATT ka san 2 sɔrɔ hukumu kɔnɔna na fatulen min bɛ tali kɛ ko san 2 kɔfɛ halisa maa kofɔlen bɛ jamanadenw hakili la Ablaye Andani mɔgɔw b'a bonya mɔgɔ ma bonya mun kama n bɛna fɔ ye sisan l'indicateur de niveau ko lakanabaliya kama kalan karamɔgɔ minnu bɛ Menaka k'olu bɛna olu ye baara bila daminɛ kabi kunungo motobolifugu la kasiki ale doni siratigɛ la o ko malidenw hakilila tɛ kelen ye a ko kan non o kɔni o tɛ kɛ kelen bɛɛ ni fɛla don ayiwa yɛrɛ ɲuman kana anw kɔni b'a la mɛnna aw kɔni b'a la mɛnna aw kɔni ko tɛ o an mun t'a la an ko don mais e fana i bɛna kasiki 2 de san de parce que ko e b'a kɛ i bɛ mɔgɔ mun ta i b'a kɛ donc i ka kasiki 2 san ka yɛlɛ n'a ye kasiki 2 ka yɛlɛ ko ten ko i b'a jago i b'a dɔn i bɛna mɔgɔ mun ta fana i b'a dɔn donc n'i b'a fɛ ka mɔgɔ ta i bɛ 2 san ne bɛ kelen san ne kelen tɛ ne bolo wa ne bɛ kelen wɛrɛ san ka bila so ni n ka soden bɔ don min na o b'a dɔn kɛ n'i b'a bɛna ɲɛ mɔgɔ ma don kɛnɛma don n tɛ ɲɛ mɔgɔ ma o la dɛ voilà kuma faamuna an bɛ taa sisan ne kasiki tila kɔni tɛna yala o kama Ablaye
an b'a kɛ ten an bɛ 2 san ka 1 bila so ni n ka soden min bɔ o b'a dun ayi ni moto mun bolo fana i bɛ tila kasa bɛ yala n'a ye ni mo b'a fɛ de kasa b'i bolo ka bɔ o ye doni dɔ ye dɛ ayiwa d'accord ayiwa ka taa fɛ o kɔfɛ ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ sanfɛ kalansow la n k'a fɔ sanfɛ kalanso ko siratigɛ la a ye mɔgɔ k'olu ye baarabilaw daminɛ tile 3 ko u y'a daminɛ kununko o kɔfɛ min yɛrɛ fana bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ taa baarabila la n'o ye retraité ye olu ka hakɛ dɔw fana kuma bɛ sen na sisan Abdulaye walasa ka se ka lafiyada dɔw fana nɔgɔya u ye a fɔra ko wari min bɛ an ka wari bon kɔnɔ bangiw kɔnɔ se fɔ wari miliyari 200 jate o ko nuhu to ye jalaki bi Mama Lakan a ko siratigɛ la ko a tilara ka yafa ɲini kɛ maa kofɔlen fɛ walasa a ko kana walankata ka se kisa wɛrɛw ni ka yafa ɲini i b'i ne kɔrɔsi ka kuma yɛlɛma ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ a yafa ɲini a laban aw bɛna kɛ laada o man ɲi ka maa buruja bɛrɛ yafa ma o man ɲi jateminɛ ka kɛ fɔtɔ fana voilà i y'a fɔ ten Mali d'aujourd'hui ale ko di ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko fondation Mali à cœur ouvert n'o ye baɲumankɛ tɔn ye ɲɛmaaba Amina Sumare k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛliko kuma min b'a la k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛna nani ko kuma de don ko waleya foyi t'a ko la k'ale yɛrɛ b'a siran cɛfɔka bɛɛ minisiriso kana na musaka dɔw ŋanamu minnu ɲɛsinnen don ka dɛmɛ don mɔgɔw ma minnu ɲangatara ka sababu kɛ kɛlɛ ninnu ye ko san 2 kɔfɛ ko ATT aujourd'hui Mali mɔgɔw kɛlen don ka kɔfilɛ kɛ ka ɲɛsin a ka kɛwale ɲumanba dɔw ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ATT tɔgɔla fondation n'o ye fondation ATT pour l'enfance ye k'u ye dɛmɛ dɔw ta ka ɲɛsin kalandenw ma sefa wari 380,000 jate ala na ko musaka kɛra dɛmɛ ka ɲɛsin kalandenw ma Mali tribune ba kunce ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka bato ni ka diinɛ sira taama lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ lagosi ma ta ka ɲɛsin ma gɛlɛya ma s'i ma n'o ye laïcité ye ala nana ko marabagaw olu ka se ka bɛɛ minɛ cogo kelen na ko de ye kuma ye nin waati in na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ka kuma b'a la ka fɔ kosɛbɛ sariya sunba yɛlɛmani sira kan wa ko dɔ bɛna fara kuma in fana kan ka sababu kɛ kuma minnu ni lagosi kuma minnu taara ka ɲɛsin diinɛ fila in ma waati laban ninnu na ni dɔ kɛra ja dɔ kɔnɔ ni dɔ fana kɛra Imam Mayi Watara fɛ a bila nana k'olu fana bɛna kɛ sababu ni ka dɔ fara a kumaw kan kosɛbɛ nin waati ninnu na nka ko jamana marabagaw ni sariya tigilamɔgɔw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa a ko kana walankata ka se hakɛ dɔ ma o kɔfɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kasiki donni na motobolifugula ye ko kasiki ka can sugu kɔni kɔnɔ nka ala nana ko maaw t'a la ka taa san kosɛbɛ fɔlɔ dɛ ayiwa maliyɛn n'a ma kɛ jago maa si t'a san i tɛ maliyɛn dɔn wa kuma dɔ i k'a san fana waati la wili tuma kabini sɛnkɛli o ka wusa n'a sera hakɛ dɔ ma Mali bɛ jagokɛlaw don dɛ u bɛ se ka gɛlɛya dɛ kɔni ko kiiritigɛlaw ka lafasatɔ min bɛ wuli ko SAM olu ka ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ to ka kɛ san o san ko a lajɛrɛ labɛnw bɛ senna Abdulaye sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye nin ye André i ko ATT n ko ATT maa tɛ ɲin'a ko parce que a ye koba 4 kɛ o koba 4 kosɔn maa tɛ se ka ɲin'a ko pewu a fɔlɔ ye jumɛn ale de coup d'État kɛ Musa la ka na ni démocratie ye on l'appelle le soldat a y'a sɔrɔ ale se da ka kɛ démocratie o don a y'a kalikan de di a ko ne nana an ye sɛdasi an tɛ to fanga na an bɛ élection organiser an b'a di civil ma a y'o layidu tɛmɛ o bonya n'a karama mɔgɔw y'a dɔn a ye a seginna ka na président ye a ye ko 3 kɛ o kosɔn ale tɔgɔ tɛ tunu tuguni a fɔlɔ lamɔ l'assurance maladie obligatoire o kelen kosɔn a tɛ tɔgɔ tɛ tunu a filanan la gratuité de la césarienne ale de nana ye muso lasiri to ni gɛlɛya y'u sɔrɔ k'u lajigi fu ni kɔnɔfara b'a la a sabanan bɛɛ b'o dɔn ATT bugu
o yɛrɛ a tɔgɔ tora la ATT bugu awɔ tiɲɛ ATT bugu awɔ voilà a ka ATT bugu o ni don dɔ kɔsɔn ale tɔgɔ tɛ tunu tiɲɛ na ninnu ye kobaw ye minnu bɛ to mɔgɔw hakili la o dɔrɔn ne ta politique fanfɛla dɛ mun kɛra maliyɛnw ye o ko don o tiɲɛ a ko caman kɛ nka ninnu nafa bonyana kosɛbɛ ni nafa bonyana a nafa bɛ se fantan ni population ma direct awɔ a bɛɛ bɛ se olu ma voilà parce que césarienne ni se tɛ ye k'i muso opéré kuma dɔw a bɛ se ka kasara ye amo kɛmɛ jatila ka 70 ta i ka furasɔngɔ la o de caman kɛra soko fana ka so jɔ k'a d'i ma i b'a sara dɔɔni dɔɔni a bila o ye caman ye an k'a to nin de la dɔrɔn mɔgɔ yɛrɛ y'a da la ko logement social mɔgɔ kun ATT bugu awɔ ATT bugu voilà o tɛ wa awɔ kanbɛ o tuma ala ka dɔwɛrɛ yira na donc y'a ye donc ni hadamaden n'i ye ɲɛma n'i ye ko kɛ i bɛ ko kɛ i tɔgɔ tɛ tunu mun na ATT tɔgɔ tɛ tunu bala abada tuguni k'a da dɔrɔn ATT bugu ma voilà a tɔgɔ tɛ se ka tunu voilà u ye ɲuman caman kɛ mɔgɔw ye an b'u fo ko ala k'a dɔn u kɔ ye amin yarabi o tɛ o don i ni ce nana fana bɛ mun fɔ parce que ale n'a muso de y'o kɛ Luxembourg ale n'a muso de y'o jɔ awɔ Luxembourg mère d'enfant ale n'a muso de y'o jɔ dɔgɔtɔrɔso kuturu mɔgɔ bɛ taa bon ya et puis tiɲɛna kɛnɛyasoba don dɛ ayiwa Luxembourg ye kɛnɛyasoba de don voilà hali faso ta t'a ɲɛ sisan o ye tiɲɛ minɛn yɛrɛ b'a la mun tɛ faso ta la awɔ ayiwa kanbɛ u bɛ fɛn caman kɛ ayiwa ala k'a hakili ɲuman d'an ma o kuma i ni ce